mais démocratie ye nafa min di politicien ninnu ma aw fana bɛ k'o nafaw ta aw b'aw ka mɔgɔw nomi i y'a faamu ni mɔgɔ min b'aw fɛ o de bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni min t'aw fɛ o ye bɔnɛ sɔrɔ saraba minnu na démocrates y'a di u yɛrɛ ma aw ma dɔ bɔ a la dɔw yɛrɛ dɔ de farala a kan mɔgɔw bɛ wuli ko démocratie ye mun nafa ɲɛ mɔgɔw ye ne ni e bɛ kuma min na démocratie de nana n'a ye mɔgɔ minnu bɛ na anw lamɛn démocratie de nana n'a ye parce que démocratie de nana ni bɛɛ k'i hakilina fɔ nka a ka kɛ bonya kɔnɔ démocratie de nana ni kow ka yiriwa n'a kɛra kɛnɛya ko ye o dɔgɔtɔrɔsow ka caya CSCOM fɛnw ka ca bi ekɔliw bɛ dugu dɔw la lycéew bɛ dugu dɔw la bi olu tun bɛ kilomɛtiri caman de kɛ dɔw yɛrɛ ekɔli bila o sababuya la donc démocratie de nana n'o ye siraw bɔlen don bi démocratie de nana n'a ye ni jamana ye yamaruya di ko dɔ ka kɛ ni jamanaden dɔw wulila k'a tɛ kɛ o tuma jɔn de ye sariya sɔsɔ o tuma olu de ye mɔgɔ minnu bɔra bi k'a fɔ k'u b'a bali olu ka sariya o bɛ jamana ka sariya sanfɛ o de jirala n na ne ye Dr Gida Landore ye ne ye fasadimi furakɛla dɔ ye ne bɛ Pɔnze n ye kalanfa fana ye an ka Mali dɔgɔtɔrɔsoba ekɔlisoba mun bɛ kalan kɛ dɔgɔtɔrɔw kun n ye Espoir Mali kura n'a bɛ fɔ a ma EMK ne y'o ka coordinateur kura sugantilen ye fana ko n'i ye fɛn min mɛn baladenni da o ye balaba ka kumakan ye barisa depuis nin transition in daminɛna ni fɛn o fɛn n'i y'a mɛn videoman da n'i y'a mɛn mɔgɔ sugu dɔw da bɔlɔn kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kɔfɛ o de dabali bɛ tigɛ fana nka min ye nin parti politique ninnu ka cili ye a tɛ se ka kɛ min kɔ o ye ka constitution fana bɔ yen aw nana a ye fanga ta cogoya min na a ye sariya de sɔsɔ constitution kelen min ye 92 constitution ye n'aw ko k'o ye politiciens ka constitution ye a y'a laɲini k'a falen k'a kɛ maliyɛnw yɛrɛ ka constitution ye aw ko k'aw ye maliyɛnw wele a ye constitution kura da o constitution kura kɔnɔ ko ka fanga ta ni marifa ye k'a ti bɛn ko crime de don crime min n'a tɛ se ka fɔ ka ban fana o constitution kɔnɔna na tuguni k'a fɔ ko n'i bɛ fanga ta bɛ ko parti politique olu de bɛ ɲɔgɔn dan kɛ ka sɔrɔ ka présidentya ou bien ka sɔrɔ ka députéya ou bien ka maire k'o ɲini ka tila k'a fɔ fana article 185 fana ko Mali o ye multipartisme jamana de ye multipartisme kɔrɔ ko parti ka caya est-ce que k'a fɔ ko jama bɛɛ bɔra k'a ta Kayi ka taa Kidali olu bɔra ka constitution min suganti n'o ye nin kumakan ninnu fɔ e bɛ se ka maliyɛnw wele tuguni cogo di ko maliyɛn dɔw de nana k'a fɔ ko parti politique ko dɔ ka bɔ a la cili ye dɔrɔn tɛ dɛ hali k'a fɔ ko ka dɔ bɔ parti politique la o ye sariya sɔsɔ de ye parce que constitution kelen n'o y'an ka sariya bulonba ye ko ni sariya fosi tɛ olu o sanfɛ ale de bɛ hali président sanfɛ o ye sariyaw ta ka nin kumakan ninnu fɔ ko maliyɛn dɔw welela k'olu kumakan ko ka dɔ bɔ a la o ye sariya sɔsɔ ye jango a cili bɛ se ka kɛ min kɔnɔ o ye k'a fɔ ko k'aw ye constitution fana bɔ yen i y'a faamu ne tɛ sariya mɔgɔ ye mais sariya dɔnbaga caman de kumana nin ko in na k'a fɔ ko sariya fosi t'u bolo taabolo fosi t'u bolo k'a fɔ k'u bɛ dɔ bɔ partiw la k'u bɛ partiw ci ni constitution yɛrɛ ma yɛlɛma wa hali constitution yɛlɛmali y'a fɔ article dɔ la ko hali ni constitution maliyɛnw ye hakilina ta k'u bɛna constitution yɛlɛma don dɔ la maga ti kɛ laïcité la maga ti kɛ forme républicaine na maga ti kɛ multipartisme na maga ti kɛ président ka mandat la o fɛn naani ninnu fɔra o bɛna kɛ cogo di sisan ni aw ma o constitution bɔ yen donc ne kɔni hakili la dɔrɔn u bɛ mun na bi o ye u yɛrɛ hakilina o de kɛ sariya kɔni ko tɛ wa maaw yɛrɛ man kan ka ɲini u fɛ u ka sariya yɛrɛ kɛ bilen
parce que mɔgɔ min yɛrɛ n'a natɔla ye an ka bili de bɔ ka sɔrɔ ka don i b'a dɔn kɔni i tɛna fɔ ko tigi ka i ka tableau n'i ka chaise k'o to o nɔ na donc mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ de ka na i y'a faamu o tɛ se ka sariya bato tuguni o bɛ constitution na o bɛ charte la hali charte ko min n'a fɔra charte fɔlɔ a ma labato kumakan dɔ yɛrɛ bɛ charte la k'a fɔ ko ni charte ni constitution fɔra ɲɔgɔn kɔ ko charte de ka kumakan ka minɛ o fana ye sariya sɔsɔ de ye parce que sariya fosi a tɛ se k'a kɛ k'o bɛ constitution sanfɛ donc mais maliyɛnw y'a to a tɛmɛna mɔgɔw hakili la k'u bɛna yɛlɛma min kɛ u y'a to u ye u ka u sago kɛ u y'u sago kɛ ka na se bi ma mais ni waati min y'u ja mɔgɔ kɔni tɛna fɔ k'a tɛ ci mɔgɔ tɛna fɔ ko k'u tɛ se k'a ci parce que fanga bɛ olu de bolo bi donc u ye fɛnw kɛ mun tɛ sariya la a tɛmɛna a tɛna bala an na k'a fɔ ko don dɔ la k'u bɛna fɔ ko k'u ye parti ninnu fana ci mɔgɔw ko ko k'u ye loi de la charte des politiques ye loi mun bɛ charte politique parti politique ninnu ka taabolow sariya minnu b'u fɔ u hakɛw n'u kɛcogow u sigicogow sariya minnu y'o fɔ u y'o bɔ yen mais hali n'u y'o bɔ yen parti tɛ se ka ci parce que loi nin ne tɛna don a organique ko n'a ordinaire ko la mais a fɔra loi fosi tɛ yen min bɛ constitution sanfɛ wa loi fosi tɛ yen ko président ka décret b'a bɔ yen ko ministre ka décision b'a bɔ yen ko président ka ordonnance b'a bɔ yen parce que olu ye loi fo loi wɛrɛ de ka ta k'a bɔ yen n'o tɛ o loi tɛ se ka bɔ yen u dun ma loi ta fɔlɔ i y'a faamu wa n'u ko k'u b'o loi ta pour que k'a bɔ yen fo ka segin ka taa constitution de la mais an kɔni bɛ nin bɛɛ fɔ parce que an bɛ k'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na mais olu ta dabali b'u kɔnɔ parce que n'u kumana waati o waati bolo ja bɛ ye n'u ye mɔgɔw wele wagati o wagati k'an kan ka kuma charte des partis politiques kan par exemple o kɛra ɲɔgɔn ye laban n'u ko force vive olu ko k'an ka kuma charte des partis politiques kan mais mun de fɔra ko ko Asimi ka san 5 sɔrɔ ko Asimi ka yɛlɛma ka kɛ président ye président de la république ye alors que o constitution kelen de y'a fɔ pour que i ka kɛ président de la république f'i ka taa ɲɔgɔn dan de la élection na kalata la n'o kalata ma kɛ aw bɛ se k'o kɛ cogo di i y'a faamu mais a kɔni kuma b'u da ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ ko bi an bɛ sibiri don la mɛ kalo tile 3 fɛn min kɔni ye parti politiques ye ka kɛɲɛ bɔra ka kɔrɔfɔ minnu kɛ sisan u kɔni y'a wele bila ɲɔgɔn ma k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la culture la walasa ka taa hakili da yira kɛ ɲɔgɔn na k'a lajɛ a ka ja cogo min na loi kura min ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ fɛ k'a ta u ka se k'a bɔ a ma cogo min na an y'a ye k'a fɔ ko fɛn caman kɛra transition dɛmɛbaga kɔni ko sugu bɛ kɛ walasa ka se k'a bɔ a ma e kɔni e y'a ye cogo di i y'a faamu cogo di bon nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u tun y'a laɲini ka ɲɔgɔn ye sibiri tɛmɛnen faamaw yɛrɛ y'o ɲɔgɔn ye bɔ a ma parce que u ma yamaruya d'u ma k'a sɔrɔ salle sarala ka fɛn bɛɛ kɛ u nana a laɲini k'a kɛ bi ta yamaruya dir'u ma nka an y'a mɛn bɔlɔlɔw la an y'a jaw ye k'a fɔ depuis sɔrɔ maa dɔw bɔra k'u ye transition lafasabaw ye CNT yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw b'a la olu ko k'u bɛna bi ta in bali bon ni jamana ye yamaruya di ko dɔ ka kɛ ni jamanaden dɔw wulila k'a tɛ kɛ o tuma jɔn de ye sariya sɔsɔ o tuma olu de ye mɔgɔ minnu bɔra bi k'a fɔ k'u b'a bali olu ka sariya o bɛ jamana ka sariya sanfɛ o de jirala an na a jirala an na de ko jamanaden dɔw bɛ yen olu bɛ se ka jamana ka kumakan sɔsɔ wa a bɛ bɔ fana donc o ye kojuguba ye mɔgɔ min n'a ko k'a bɛ sariya bulon kɔnɔ ka sariyaw lakile n'o bɔra k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa fɛn dɔ bali ka désordre kɛ publiquement bɛɛ y'a ye wa a kɛra fana fosi tɛ mana bɔ a la n b'o dɔn fosi ma bɔ a la fosi tɛ na bɔ a la parce que fininatigiw bɛ yen olu bɛ palais kɔnɔ ni maa min nana e ti parti politique ka mɔgɔ ye
e ko ke bu mun ka ko bali olu de kun kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'olu mɔgɔw labɔ jama cɛ la mɛ a ma kɛ an yɛrɛ tɛmɛna a kɛrɛfɛ sisan fininatigi caman de bɛ yen mɛ o bɛɛ la maa dama damani nana ka kɛlɛ wuli dɔrɔn o de kun ye laɲini ye dɔrɔn ka sɔrɔ ka fɛn bɔ a ma mɛ ne bɛ mun fɔ c'est vrai bi parti politique ko nin ani démocratie ko in an b'a kɛlɛ kɛ mɛ an k'a dɔn fana ko an talonna o fɛn fana na i y'a faamu mɔgɔw bɛ wuli ko démocratie ye mun nafa ɲɛ mɔgɔw ye ne ni e bɛ kuma min na démocratie de nana n'a ye mɔgɔ minnu bɛ na anw lamɛn démocratie de nana n'a ye parce que démocratie de nana ni bɛɛ k'i hakilina fɔ nka a ka kɛ bonya kɔnɔ démocratie de nana ni kow ka yiriwa n'a kɛra kɛnɛya ko ye o dɔgɔtɔrɔsow ka caya CSCOM fɛnw ka ca bi ekɔliw bɛ dugu dɔw la lycéew bɛ dugu dɔw la bi olu tun bɛ kilomɛtiri caman de kɛ dɔw yɛrɛ ekɔli bila o sababuya la donc démocratie de nana n'o ye siraw bɔlen don bi démocratie de nana n'a ye i y'a faamu an bɛ téléphone min na bi démocratie de nana n'a ye démocratie ye fɛn caman kɛ min ka ɲi k'a fɔ démocratie man ɲi o tɛ k'a fɔ ko bon démocratie min n'a dilanna ka na di an ma k'o de ka ɲi fana o tɛ parce que démocratie n'i ye faransi ka démocratie tacogo ye ka Angleterre ka démocratie tacogo ye ka Amérique ka démocratie tacogo ye u si ka président suganti cogo min tɛ kelen ye nka u bɛɛ bɛ démocratie kɔnɔ mais ni dɔ nana anw fɛ yan an de kun kan ka miiri an fana ta a bɛ se ka kɛ cogo min mais k'a fɔ dɔrɔn ko démocratie nana u nana ni démocratie ye u ye fɛn ɲuman caman kɛ nka corruption cayara i y'a faamu yɛrɛsagokɛ dɔw cayara u ka wagati la o man kan k'a to k'an ka démocratie fili parce que an ka ma a bɛ fɔ bamanankan na ka na den ni koliji bɛɛ fili ka bɔ fili ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ an bɛ hakili jakabɔ de mun de y'a tiɲɛ démocratie de don wa ou bien a kɛbaga ninnu de don ne hakili la a kɛbaga ninnu de don n'olu ma kɛ ka ɲɛ an kan ka classe politique falen de sisan mɔgɔ kuraw de kan ka na olu tɛ na u yɛrɛ ma ten fana olu bɛna jama de la jama fana de la jama min filɛ nin ye ka bɔ bi k'u bɛ fɛ ka yɛlɛma ɲini olu de kan ka mɔgɔ kuraw jukɔrɔma tinti minnu ye ladiri ye k'a fɔ ko an kana fɔ ko olu fana politiciens nɔ don an fana bɛɛ nɔ b'a la an bɛɛ nɔ b'a la cogo di i ka sigida la i b'a dɔn nin de ka ɲi nin de bɛ se ka baara kɛ nka wari t'a bolo i t'a jukɔrɔma tinti parce que a t'i ka 200 d'i ma a t'i ka 400 d'i ma politique nana kɛ de wari bɛ mɔgɔ min bolo o bɛ taa wari di jama kelen min bɛ ka bɔ bi ko démocratie man ɲi olu de tun bɛ démocratiw kɔfɛ ka wari minɛ ka 400 minɛ ka votew ye ka minnu ye ladiriw ye olu to kɛrɛfɛ ladiri b'an bɛɛ cɛ la mɔgɔw ko bi an ka di sɔrɔdasiw ma awɔ mais juguman bɛ sɔrɔdasiw la sɔrɔdasiw minɛna sonyani na sɔrɔdasiw minɛna sirabatigɛ la sɔrɔdasiw minɛna mɔgɔw fagali la k'u ka fɛnw minɛ sɔrɔdasi ɲumanw bɛ cogo min na sɔrɔdasi kolonw bɛ yen civil ɲumanw bɛ cogo min na civil kolonw bɛ yen donc an kana kɛ ko sɔrɔdasiw de ka ɲi an kana kɛ ko politiciens de man ɲi ɲuman b'a bɛɛ la juguman b'a bɛɛ la donc an de kan ka wuli ka jɔ ka sugantili kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu n'o ye ladiriw ye mɔgɔ minnu n'u ma ye kow la mun bɛ jamana segin kɔ an k'u jukɔrɔma tintin parce que n'i ye diɲɛ bɛɛ ta démocratie yiriwalen don yɔrɔ minnu na olu de bɛ bɛɛ ɲɛ olu de bɛ bɛɛ ɲɛ adamadenya la olu de bɛ bɛɛ ɲɛ sɔrɔ la olu de bɛ bɛɛ ɲɛ mɔgɔw ka hakɛ sabatili la wa n'i y'a ta fana minnu bɛ kɔfɛ n'o ye anw ye anw de ye kɔfɛ parce que an de ka démocratie ma sinsin i y'a faamu mɔgɔ minnu bɛ jagoya fanga ninnu kɛ olu de bɛ kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ démocratie kɛ ka bɛɛ ka hakɛ d'a ma olu de bɛ ɲɛfɛ o kɔni o siga tɛ mɔgɔ la mɔgɔ b'a fɔ ayi dɛ u nana an ka wari de ta ka taa n'a ye ok u nana an ka wari ta ka taa n'a ye mais u ye wari min ta ka taa n'a ye o ma k'u yɛrɛ ta ye o mais u ye min to yan fana a kɛra cogo di an ka faamaw olu de m'a ta ka k'u yɛrɛ ta yan bi hali bi ni dɔ kɛra faama ye sini i bɛ taa sɔrɔ ko yɛlɛmana groupe bɛ na ou bien énergie solaire bɛ sigi ka ɲɛ sɔrɔdasiw bɛ na kɛrɛfɛ so kura bɛ jɔ muso kura bɛ ta mais a wari bɛ bɔ a bɛ bɔ jamana de kunna
Donc an kana démocratie accuser mais acteur ninnu dɔw de bɛ accuser mais olu acteur ninnu fana cɛla mɔgɔw bɛ yen minnu jɛlen don ou bien minnu nɔgɔlen tɛ comme tɔw a bɛ komi sɔrɔdasiw fana ta la donc an man kan ka nin ti kɛlɛ in ye kɛlɛ in ye mun de ye ɲɛtaa kɛlɛ an kan k'o de kɛ est ce que an kan ka mun de kɛ k'an ka sɛnɛ yiriwa an kan ka mun de kɛ k'an ka économie n'o y'an ka sɔrɔ ye an k'o yiriwa an kan ka mun de kɛ k'an ka kɛnɛya yiriwa an kan ka mun de kɛ k'an ka lakana sabati o de ye kɛlɛ ye wa o bɛ kɛ cogo di o bɛ kɛ ni démocratie nin de ye o démocratie tɛ dɔwɛrɛ ye o ko an bɛnna fɛn min kan an ka baara kɛ n'o ye o dɔrɔn de don ko bɛɛ fanga ne tɛ sɔn bɛɛ fanga ni yɔrɔ ma mais an bɛnna ni min ye baara ka kɛ o de ye mais mɔgɔ dɔw tɛna se ka wuli k'a fɔ an hakilina ye nin de ye k'an bɛ fɛ ka nin de kɛ jama ma sɔn jama ma jɛ n'a ye wa a tɛ jama nafa fana parce que n'i ye bi lajɛ hali lakanako mun bɛ k'a fɔ caman b'a jɛ i bɛ taa centre la camancɛ an ka jamana camancɛ yɔrɔ la ni maa o maa n'i ma bɛnkan kɛ i lafiyalen tɛ mɔgɔw sɔrɔ yɔrɔw bɛ yen hali kan bɛ yen u ye bɛnkan kɛ donc o b'a jira k'a fɔ dɛsɛ dɔ bɛ yen nka o dɛsɛ in kɔnɔna na an de kan k'a ye an kan k'a lafa cogo di o lafali o t'i ɲɛ fo jamanadenw yɛrɛ de ka segin ka na danaya sigi jamana ɲɛmaaw la o fana bɛ bɔ jamana ɲɛmaa ninnu de la n'aw nana aw kana aw janto aw yɛrɛ dɔrɔn na ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma ko démocratie ye tiɲɛni kɛ démocratie ye sarabaw di président ma ka sarabaw di ministre ma ka sarabaw di fonctionnaire dɔw ma aw nana k'aw b'olu bɔ yen mais aw ma sara ninnu bɔ yen aw m'o avantage ninnu bɔ yen o tuma mun de don o tuma aw fana ma na démocratie ye tiɲɛni min kɛ aw ma na o tilenni na o e ko k'e tɛ yiri fɛ mais i b'a den de fɛ o tɛ ɲɛ dɛ o tɛ ɲɛ parce que den in bɛ bɔ yiri de la n tɛ démocratie fɛ mais démocratie ye nafa min di politicien ninnu ma aw fana bɛ k'o nafaw ta aw b'aw ka mɔgɔw nommer i y'a faamu ni mɔgɔ min b'aw fɛ o de bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni min t'aw fɛ o ye bɔnɛ sɔrɔ saraba minnu na démocrates y'a di u yɛrɛ ma aw ma dɔ bɔ a la dɔw yɛrɛ dɔ de farala a kan budget minnu n'u tun bɛ yen fɔlɔ ni démocrates ye budget caman kɛ hali an ka président bulonda la dɔ de farala a kan CNT bulonda la dɔ de farala a kan donc ni ɲɛ tɛ yɛlɛmali min donna a la Vegal y'a ka rapport bɔ 2021 ka na se bi ma tiɲɛni min kɛra a bɛ tɛmɛ démocrates ka tiɲɛni dɔw kan wa hali jɛlenya transparency min ɲinina mɔgɔw fɛ ko OCLEI ko maa o maa n'i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la président don ou bien e bɛ ordre di ka wari dɔ bɔ e kan ka i ka sɔrɔ k'a fɔ k'a da kɛnɛ kan bɛɛ k'a dɔn ko e ka sɔrɔ ye nin de ye mais mɔgɔ kɛmɛ o mɔgɔ kɛmɛ mɔgɔ 5 ma sɔrɔ transition in kɔnɔ mun b'o kɛ k'a sɔrɔ démocrates ka kuma mɔgɔ kɛmɛ o mɔgɔ kɛmɛ waati dɔ la a sera fo mɔgɔ 38 ɲɔgɔnna ninnu na mais anw nana sisan an ko k'olu de tun jɛlen tɛ an nana sisan an yɛrɛ bɛ ka ban ka hali an ka sɔrɔ fɔ donc fɛn dɔ de bɛ yen donc an ka bɔ o kɔnɔ wa an ka bɔ fɛn dɔ fana kɔnɔ min an y'a ye bi hali bi wale in b'a jira k'a fɔ transition in ka ko a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn na de maliyɛn kolon ani maliyɛn ɲuman i y'a faamu n'i b'u nɔfɛ i ye maliyɛn ɲuman ye n'i t'u nɔfɛ i ye maliyɛn kolon ye fasoden ɲumanya o tɛ k'a fɔ k'i ka faamaw jukɔrɔma tintin dɛ ayi fasoden ɲumanya ye i bɛ faso i b'o de ka nafa jukɔrɔma tintin barisa faama jugu bɛ yen faamaw bɛ yen minnu tɛ ka jamana ka hɛrɛ kɛ donc k'a fɔ bi mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ k'u ka hakilina fɔ ko dɔw bɔra k'a ti kɛ k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ye yamaruya di jamana ma se ka minnu ko k'a tɛ kɛ jamana ma se k'olu bali c'est que jamana ye sugantili kɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de dun man ɲi parce que an ka ziirindalaw n'an ka dɔnkilidalaw b'a fɔ ko n'i ko k'i bɛ n'i ko k'i bɛ faso jɔ i b'a kɛ ni nɔrɔmaw ye i b'a kɛ ni kegumaw ye i b'a kɛ ni zonw ye i b'a kɛ ni fanaw ye mais ni e ko ko ni mɔgɔ minnu ko e bɛ baara kɛ n'olu de ye o de la caman bɛ yen tɔw b'a jɛ
ayiwa an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la e yɛrɛ bolo jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bibi la n'u bɛ ka taa tali kɛ basigibala yɛrɛ la kosɛbɛ jamana maracogo yɛrɛ la ani gɛlɛya min bɛ ka don politikimɔgɔw ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo mun de bɛ se ka kɛ jamana in fura ye walasa an ka se ka bɔ nin kɔnɔna la an ka se ka ɲɛta baara an k'o bolo da 2020 mɔgɔw bɔra ko lakana tɛ hali bi lakana tɛ u ko yuruguyurugu cayara hali bi yuruguyurugu bɛ yen u bɔra ko yɛrɛsagokɛ kun cayara hali bi yɛrɛsagoko bɛ yen u bɔra ko mɔgɔw b'u ye u ka mɔgɔw nepotisme mɔgɔw u b'u ka mɔgɔw de ta ka bila yɔrɔw la hali bi u bɛ yen donc ne bolo yɛlɛma ma kɛ donc pour que o yɛlɛma ka kɛ an ka segin ka taa 2020 an bɔra ka fɛn min kɛ an k'o basigi an k'o sigi sen kan minnu bɛ yen bi ala nana kɛ u ye fanga sɔrɔ nka u k'a dɔn u seko dan na olu de kan ka lajɛ bi ka maliyɛnw sigi min ko n b'a fɛ o n t'i fɛ o u k'u bɛɛ sigi k'a fɔ jamana lahalaya bɛ nin de la bi an kɔni ye nin de kɛ ka se nin yɔrɔ ma an bɛna kɛ cogo di de sisan an ka kurun sen ba yɔrɔ dɔ in o bɛ kɛ cogo di minnu bɛ ka ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛɛ lasigi ka kuma n'u bɛɛ ye bɛɛ k'i ka hakilina fɔ ni bɛɛ y'i ka hakilina fɔ ni cogoya min kan ka kɛ joona an ka segin normal la n'o ye an ka segin président ka suganti maliyɛnw fɛ sira min fɔra sariya sunba kɔnɔ an ka segin o la ni maa min bɛ fɛ k'i yɛrɛ présenter ni sariya ba a yamaruya a tigi ka sigi n hakili la bi maliyɛnw ye leçon sɔrɔ u y'a ye k'a fɔ fɛn min kan ka kɛ pour que k'an bɔ nɔgɔ la n'o ye mun ye olu yɛrɛ b'u yɛrɛ bila ɲɛma suganti cogo juguya min na k'o dabila commission ka sigi kalata ka kɛ minnu bɛ yen bi u k'a kɛ cogo bɛɛ kalata in ka kɛ jɛlenya la maa min jamanadenw hakili la k'ale bɛ se k'a kɛ a ka di o ma an ka bɔ nin kɔnɔ barisa nin ye fɛn ye min an tɛ ka taa ɲɛ wa seginkɔ min bɛ ka kɛ o de ka ca ni ɲɛtaga ko ye donc jamana ɲɛmaw bi ko nɛgɛ bulu de bolo ka hɛrɛ ye k'u dayɛlɛ an ye ka sɔn ka sigi ni maaw ye hali minnu ma sɔn n'u ka hakilina ye k'u ka hakilina ta min man y'a la ka baara kɛ n'a ye ka nin transition in ka ɲɔngiri ten i y'a faamu walasa an ka mɔgɔ kuraw suganti minnu bɛ se ka taa n'an ye ɲɛfɛ donc ne hakili la o de kan ka kɛ an fɛ bi. Merci beaucoup. Merci.